La famille arrive assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Harini to e oile katrai to e wuri haru wali to kebe ni, par exemple Madrid do kebe City match ngani e match kenya pale kundu to o se fe khada kebe ni to kasi kebe ni City ndefonya defo gore be City ngwacha kundu kesi nguri match kenya o se fe khada kenya kama siri kha o se fe khada kebe ni to match ke o se fe khada kebe ni to erreur ni ben passé to e wuri match e gel City contre nga ou bien gel City favor nga ou bien gel Madrid contre nga ou bien gel Madrid favor nga quoi. E ke video kunu la to nan ke khada nga to e ku erreur ni yonia e ku be ni to ngeli considérer to comme erreur khoro khoro gel City ni be ku ben deberi ado to geli e ku be ni sigi e City ni perdi e to i wuri match quoi contre Real Madrid. Bon, fofana to ngesi ma to City supporter na e wuri i simme ou be to idi hakla na tunanti e kun sema City ni to ganni City ya quoi. Ngesi ma kan erreur fana be City so supporter ni kita e kebe geni directement to gelli match ga jope nga na to e tere ke fayi anga photo kebe wala kebe geni to City supporter ni kamma photo be e to anga awala to Rodrigo kebe geni to City joueur yeru joueur ke Ballon d'Or ngene kundu Ballon d'Or nga maka ka to Ballon d'Or nga bisu ngene quoi. Ngesi ma geni erreur fana fana be City supporter ni kebe geni kita parce que keba erreur kebe kundu provocation geni e to kebe ni to rival danga kebe geni do Madrid be jouer to ngi joueur Ballon d'Or ngene mais xana ke simma to dangi ke wati wacha kundu to wati be kundu ngara ni Ballon d'Or nkoy kebe geni nanto joueur yen Ballon d'Or ngene après ke non kana le misa star le ke misa star to cause ni ka certain directement kundu kebe geni to e serebe ni gima to awori ou be kube ni gima famu idaru to e message nga igel kebero kebe geni to e akama kenni nanti to e Vinicius to Junior ke Madrid joueur idaru message kebere message ke tengeni kataya quoi, parce que ayani joueur be yeru kunda competi ke e to do Rodrigo batinga pour que na Ballon d'Or ngene ken no nga to message kundu maire iti to Vinicius dan kundu: "Deja de llorar con todo tu corazón, deja de llorar con todo tu corazón." Entonces ke ani to digaye be kundu to igel ko e bini danga nanti ana wengara ato isonde men quoi, ana wengara to isonde menga asu quoi. En ilusión de Vinicius Junior a favor para el favorito para el galardón. Entonces, que hay que deberi to daru e to bini danga que be ni to premier to recibimiento fo fara Vinicius gali to e gemi kebe kebe gani to e nonga sitinterenga kebe gani to par exemple ke quoi. Entonces, ke ma ken fo fara be kundu ato kebe gani City supporter ni igel deberi kebe gani errenga ato daru match. Après ken nga palle e filane be galuga ka to afayni kebe kunu ke ma City nga deberi daru match nga to kebe ni errenga ke nga to e City supporter ma deberi ke ma ke Guardiola ma deberi. Fofana an na to e Guardiola to daru 11 bayi e ag jouer ti joueur ni be ni daru 11 nga ke ma joueur ni fe joueur ni be yidi kundu i ka jouer actuellement a jouer ke be 4 1 après 4 après 1 kala jouer kundu ne quoi. Ça veut dire 4 défense après récupérateur bane après 4 to e milieu terrain comme to offensive ado ke be attaquant pointe ke be Haaland. Fofana nke ma Guardiola daru ayri fana ke be fo Jack Grealish aga aga Jack Joani Jack joueur senya ni me ke ma joueur fe joueur ko na actuellement il ga jouer City mbatte e joueur be actuel fe aga joueur na mbatte am match ni e nke ma ko be match ni garan kono kono ma ti to ani joueur sere ani joueur no confiance na joueur quoi ana actuel fe quoi. Ke ni re fana me ke ba si aga to Guardiola ka daru filande ke ni to Kevin De Bruyne e Kevin De Bruyne joueur ala kundu actuellement yiri kundu ke ma joueur fe joueur be kundu to agi me ito i wat sire ke men City ma bon nga te ko nati bon aga mi to De Bruyne joueur ni aga Jack joueur ko joueur ni avant ke match garani aga ko ben joueur ni fa ko joueur ko avant ke match garani kundu aga sere ben joueur ni lenki khadi ani xawana kunya joueur ni e pour que mo be kundu to aga na perdi o ko Tunisie a perdi mais xa a fait ko na classement pour arriver e ke ani ke ma no filan be Guardiola ka taru ke be idaru ere filan ke be kita quoi. Jack joué nga ado kebe ni to e par exemple to e De Bruyne joué parce que misal ana yille kat City match khase par exemple ligue match ko be ko match ko be perdu contre Arsenal erreur na ni perdu 5 na ke match ku joueur bara me joué Jack me joué premier mi-temps après ken nga bala De Bruyne xam joué et premier mi-temps ko ni joué akota kani khala joué kani Marmoush joué comme 10 nga après Sabinho ado fo et Foden il dit to ku joueur de compagnie ke be ni attaque na quoi. Mais pourquoi wuri to agam ket na joué kem contre Real Madrid to équipe be kundu to anga tunanti to offensivement isuriani ankala ngani offensivement nasoro quoi, parce que falle problème ma falle ken problème ti to e solutionner to wuri match ke bane quoi. Nke ma ke ani erreur fana be kundu Guardiola wuri ay mi gelde be ke be ni to i wuri e match nga quoi. Ken nga palle ona yille kati to e par exemple ke be ni to Guardiola to wuri e AR sikande wuri match. Kebe gani to Ruben Dias na jouer comme central. Dias to e kumati legeru ou be yirigi sine ke ngesima jouer an jouer be kundo gat nanti to aganti waxse. Donc a jouer ni xoma kan jiga jouer mobe xomi ake ga jouer mobe xomi to e gorjol ga jouer mobe kundo kasi jouer ko be gano bari sinto gat ke jouer kundo wacha ni waxse be ke jouer kundo ani to e to i waxse wakati ni ke jouer ka jouer quoi isumbana kan ke maga to wuri na jouer te Eston comme central nga e to xomi deuxième mi-temps ke dernier mi-temps jouer ke mobe alors na jouer to e ti to Dias comme auto central nga ku fini fila la balle suutu ha nke préféré Eston comme central wuri na koto Kevin Dias comme central keni to no fila de be gol jaga de après on a to gris par exemple le classement no ko on a e fayndi Kevin par exemple to ibinku on a to gris classement on a fayndi Kevin binku be gro wuri binku eren de kanu e binku to e pourquoi e binku nankati passer de to kemoro Kevin binku be gro to e équipe ko filisu nke calcul ma ni to Madrid ba ni to Kevin ni City ba misal wona fayndi to Kevin ni match ke e premier binga Kevin ni to Haaland ni to bibe to marqué Kevin ni to premier mi-temps Haaland ge bike marqué to premier mi-temps Kevin ni to match ke to premier bi Kevin gro ok su to ogel bike wori angana a to calculer e bi ani to combination et donc par exemple le joueur qui va participer pour que bike nali combination kundu to joueur qui va participer et to pour que mo be kundu to bike agla wuri ni quoi ha gelli to e joueur qui participer mo be to bike agla wuri ni e bike ro par exemple to Kevin Real Madrid ana to e bike fa antini to par exemple Madrid kundu to Kevin ni to e problème offensif ndikita Kevin ni bike no ku to problème to défensif ndikita ken bike no ku parce que rena rebe kundu angana to bike graphique payi par exemple to bike gris to no ko be e magari nagaro no kebe kundu angana to afai boloke to match to pré passer gris Kevin de kundu e par exemple Kevin ni to bike e gris no ku pré passer agri to Kevin ni to Kevin De Bruyne e bike passe fana agra quoi passer gillen parle Kevin ni to De Bruyne e parce que agri to De Bruyne nan passé e nalli e Kevin ni to Kevin Gvardiol par exemple to De Bruyne an passé Gvardiol passé gris Gvardiol ala Kevin ni kati to Kevin ni to Jack Grealish passé gillen parle Jack Grealish kenya kasi 18 no na ila passé na kadi Kevin Gvardiol khadi ko Gvardiol latéral passé gris De Bruyne na Gvardiol na ngiri Gvardiol na daga to Kevin ni to Akanji na yile gil Akanji khadi Gvardiol latéral khadi na yile rene khadi Kevin 18 no Gvardiol na to e parce que e to Haaland na kini to Kevin ni par exemple to e Haaland na passé kini to Kevin Jack De Bruyne Gvardiol Haaland Jack Gvardiol après Haaland bikero ko directement keni to ngirma erreur ni biso tactique ma kundu ana fay bike geli to City e to noko geli latéral bike geli no directement bike girno De Bruyne ni ska latéral noko Jack wakane are bolo kini to Kevin Gvardiol bolo te kinen palle kebi geni to e Gvardiol bolo te geli Gvardiol na Haaland troisième passe nangiri Haaland nanga Jack quatrième passe nangiri to Jack na dal Kevin Gvardiol cinquième passe nangiri Gvardiol na dal Kevin to Kevin Haaland sixième passe kasi tactiquement keni to erreur offensive nya kebe défensive nya ke bara Madrid ta pour que mauvais iro ke bi marqué ni e ke wati ala na girno kadi andara ka to par exemple to e Madrid to bike fay Madrid ka to bike pero ni ke to e prendi Kylian Mbappé bike e perdi dare ballon ballon be kuna perdi City joueur ni directement gain Ceballos ni non Ceballos directement première passe directement à to ha ke Mbappé directement bi parce que fa erreur ko da kada City kita e kam mo to e Kevin par exemple ke passe kundo ha 18 4 18 la parce que bloqué no ko ala to wa 18 ke ni to khien na presque ando ko to e 4 ou to e 2 ou 3 mètres non na bloqué kita c'est pas na bloqué tanga alo na Kylian Mbappé Mbappé na bikerondi presque ando ko to e 6 mètres lo mena quoi bon Mbappé donc bloqué ma kotu mo ben kata to très bien mais xaru kotu a regarder Mbappé to bikero keni to erreur filande be kunu ngema agal City kita to kemaji fana da to sirene pour que na ket markandi ni il a l'action bourré ne pour que Madrid na kati ibike bagani quoi keni to e deuxième après ken nga parler to Haaland to e penalty penalty Haaland marqué bon ken no ku ngesi ma to direct no serebe to angel match ke fayi serebe ni to action ke wori direct nga gelanga sikka ngel wori to retour ato fe kebe ni to ralenti nga ngesi ma sikka nga quoi. Parce que penalty penalty be kunda kullenga la ni sikani fonne ski 18 no 18 palani ordinateur penalty ya takebe en 18 no quoi. Donc c'est quand on sikantari Ceballos directement ali to jouer kotu kebe ti korongo mauta kanne ma mais ka Ceballos rombo be kunda ma ko kundu akoro ngeni jouer kotu kamunga e mo be kundu tanka ya kata koronga ni kasi kotu no kono fili su gol penen ko be kunda la penalty il to considéré comme penalty. Et kenni cité deuxième but après kenni en parlant il est quatre Madrid troisième et Madrid deuxième but quoi. Bon brembe to Ceballos beaucoup kebe geni to Ibrahim Mouro et Jude Bellingham ballon pays cité joueur marqué le milieu terrain kasi milieu ke non parle fonne na ballon mutunonga na passe kebe Ibrahim Diaz Ibrahim na ballon kin Vinicius et Vinicius na to et ballon ke to Ibrahim ballon kin kebe geni to Vinicius ken parle et ballon ke Vinicius na da gardien grâce à dia tika gardien et gardien du ballon ke dégagé ken dégagé ma kundu agami to Ibrahim Khalinte bignane clairement et Ibrahim marqué ngesima to ken no sa zona attaque ke wati no agami ke marqué ka mbaga na directement quoi. Vinicius bi et to Ibrahim bi ke marqué et to tiré et to Vinicius Ibrahim bi ke marqué mo kundu to Madrid la match égalisé DD perfecto mayere vraiment yere kundu da perfecto mayere parce que to match ki akata de mérité andaka match ni parce que Madrid a mérité ki atin perdi parce que to Madrid ke minute ko jouer ke wati kun Madrid a mérité perdre match et si tu as mérité match ki na gagné donc c'est match yere kundu justo match ni to match ni quoi. Après to troisième but Madrid troisième but nga erreur xorem na ngati parce que Madrid troisième but kadi et mo bani kan ballon nangiri to et City joueur et Madrid joueur nan tengen City joueur pour qu'il na ballon ki na keta ou ben na ballon ki wara to et Vinicius le joueur qui a me faut bele ki na Messi saba kate 15 joueurs na Vinicius baissé et puis 15 joueurs na Vinicius équipé anke na to et da 15 joueurs fala défendu kata bucha kende beri alke ken nan toko balakia a toko baloke baloke ka jofe joueur ke be kundu agam ketna to en jofe baloke. Donc c'est directement Vinicius du baloke tout et Vinicius passe dans un parle ke be ni to na baloke coach na won gardien kama kasi to boloke no a to sur wara ta 10 gol putu pour kanya golwa ka bi Bellingham bari nyam xente akati gele mo suna wuru na ndangi et ke City joueur ke na baloke récupérer ken ko na to bi kero quoi. Et man erreur ni kusu sun erreur défensive na Madrid kara bin ko Madrid kundu très piqué erreur défensive ni parce que 6 passes de geli go 18 geli to 18 la ke ma ha go 18 na bilo na ken erreur défensive na gravissime et bi filani ke to penalty penalty o famu to ara défense nga soro ni mo so wato penalty la kun penalty na quoi. Et dans lequel lo Madrid a deuxième piqué si tu as erreur défensive khore be no surtout gardien ballon be angla na to aragana ou ballon be kunda angla ba to a dégager mo tana ana ken daga 18 no nga brebe no pas qu'un et la bille dans to quoi. Bon on m'a dit qu'on Madrid troisième but comme quoi City to défense City ma défense be kundu watni et défense be kundu ke ma et la to et espérer ke match nke ma to Madrid nke ma il match ke 3 ça quoi. Et ke match wuri to Madrid ko la match ke défi na match na dew ke défi ta ke gal City ngi penalty kita quoi xa Madrid ko match ke 300 pour ke match ke Bernabéu nke ma ke man parce que nke ba City har sa option ni ma mo be kundu la tini parce que wala wa remonter parce que wala wa remonter quoi. Et Madrid n'a pas marqué de City directement to éliminateur qui a match ba quoi parce que City Madrid a deux marqué plus que City impossible City la début to remonter Bernabéu quoi yo ha to et MB to City na garni Bernabéu et faut ani ke bi hasila si mon to la remonter quoi nke ba faut ani ka c'est impossible quoi mais ha faut ana hasila si mon ti score la remonter parce que match nga bon MB marqué match 0-0 la quoi wala jouer ne wa défendre wala match wala faire to prolongation faire to la tribune ngam rosu et la qu'est-ce qu'on quoi et nke ma City défense de Madrid maga City ka défense maga kani problème khore be agor de l'équipe kundu ato wagal khasti be dépenser ke ben Zambie ka to plus de 200 millions et là tu to kasi 200 millions ke to ama valérie ama valoriser parce que to ma musu ka jouer match ou jouer kar kutu ganti mo to Nico blessé to central ke mo to ken ka to ke mo bani ke anti fanti forme ha ma musu ka jouer match quoi. Bon na ni kan ke passer wuri match nga Madrid ko vraiment victoire ki ta on tira bravo 3-2 to City terrain fo fe ke ba ne ngeni to mu e wacha kunu ta tele tirima Madrid la sirene burumba e ma City ya mayante burum quoi on ta do ke ke be kono quoi ngema Madrid musolo buru po City kam bono burum quoi mais xa wuri Madrid ka City ngeni ke be terrain ke be kundu to geli e ser ke be kundu o ta bona match 50% quasi ya finalement kundu Madrid victoire mutu na ko City terrain wacha to City ya il Bernabéu na fa ke be la passer quoi on ta va ya mo quoi. Alors tala merci ratar genga kundu khado runte no de kundu na khay vite na khada nga to wana ko ne kanal kundu E wala khadanga khado droite to kebe ni to bidon partager nga do kebe ni abonnement ne kundu o yere khadanga pour que on a masala do me kebe ni temme ko kundu o li jaga de me quoi.